بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ألقى على عبده قولا ثقيلا ليكون للعالمين نظيرا والصلاة والسلام على سيد الوجود سيدنا محمد وآله الطاهرين الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جباو أم كشين تنغين على فيك بوشتانة دنغالين توروما كانغا كو سنسين كا جوجو ندبا ما تغبر كماي الله تعالى مي يكما كان سنمان جيجي أكا كيرا بلي بلي إنكا ولا ساكيرا إنكا كي بغبغا لكلاي كي بلاسرا لكلاي نو يكران سنمان يكران مي باترا كتنا نيكون تلنا وباترا كتنا أكوفي الله تعالى يكران مي garanti ka sangaya takafo ali Allah ta'ala de ya jigi wa koloshibaga o ya ale masa Allah subhanahu wa ta'ala ame kishin nema dilala in fe ka kira nyon soro balikan Abdullahi de ani Aminata de jeni laharadana chemin kama dusukun hinatigi yafatigi kosontigi kamatigi Abdullahi de ani Aminata de amba dilala fe aka kishin nama jide aso dinge sanuma kan ani aka sahaba nyuma ani na fetugo baga nyuma kelengele na bela jele fokata se jodo ma ala kenina wiye o jamakulu chala ma adabatul Qur'an abe ale emission sanfe ma adabatul Qur'an mi ni abi sigawiye wala sa ka baroke na wiye Allah ta'ala ka gafe sanuma inkan ka suran dauta suran mila ka fuka bo aya hake mununa ninga sura ka koro wala wala wiye dua kun temene anya sura min diawma ambe onna fatugo de la no ye suratul haqa chiya sura baqiya suratul haqa amina je ka o kala nyon fe no ye ka damina aya mugan duru la katabla suran labana anga je ka kala nyon fe fami mana bo ko tola anna sura ka o wala wala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا ولم أدري ما حسابيا يا ليتها كانت قاضية ما أغنى عني ماليا هلك عني سلطانيا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوطين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم نين سورة هكا يفوي مكية سورة إنجينا كالكربات مغان سجلا آية بلا جلبي بها آية بدرو ديما sigida temene na anya aya mugan duru daw manni sigida infenena abina tolaba mugan duru soro
o kuma na fɛ n'i ye a kalima yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o y'a mo ye o bɛ bɛn mo 256 ma miatani wa sittun wa kamsun o kuma na fɛ a alphabet n'o y'a siginiden ye a harfu bɛɛ lajɛlen harfu 1034 harfu 1034 alfun wa arba'u wa salasuna harfan alfun wa arba'u wa salasuna harfan harfu bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn dɛma 1034 o kuma na fɛ sigida tɛmɛnen na alhaka an y'a kɔrɔ fɔ aw ye tiɲɛ sabati don n'o ye lahara jɔ don ye sura in b'a la ka kuma o de kan o kuma na fɛ tumana min na Allahu Taala ni a donna ka sura in kɔrɔfɔ daminɛw ɲɛfɔ an ye a nana kuma arijinɛdenw ka lahalayaw kan n'o ye mɔgɔ minnu ka gafew bɛ di u kinibolo la n y'a fɔ aw ye o ye kunanja tamasiyɛn de ye o ye kisi tamasiyɛn de ye ni mɔgɔ min ka gafe donna kinibolo la o kuma na fɛ nisɔndiya min bɛ kɛ o tigilamɔgɔ la o bɛ gɛrɛ a somɔgɔw la cogo min a bɛ jigiya kuma minnu fɔ a bɛ muɲamuɲaka minnu lase ani Allahu Taala bɛna bonyako minnu k'a ye arijinɛ dili la ani a nɛɛma minnu bɛna sur'a kan sigida tɛmɛna an ye nin bɛɛ lajɛlen lase o kuma na fɛ bita in bɛna wuli kunangow ka taamasiyɛn de kan kunangow bɛ dɔn lahara jɔ don ni taamasiyɛn min ye bita wulila o de kan ala ko wa amma man utiya kitabahu bishimalihi ko ni mɔgɔ minnu ka gafe dira u ma u numan bolo la ni minnu ka gafe dira u ma u numan bolo la wa amma man utiya kitabahu bishimalihi wa hadhi alamatu shaqawa wal khusran o kɔni ye taamasiyɛn ye min b'a yira k'a fɔ ko o tigilamɔgɔ kunna goyara wa tigilamɔgɔ tigɛlankolon bɔra ka bɔ hɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen na ala kɛ an kisi a ma ko minnu ka gafe mana di u numan bolo la fayakulu olu b'u kanto ya laytani a ne t'aw ye lam uta kitabiya ne man ka gafe sɔrɔ dɛ lam uta kitabiya walima nin tɛ ne ka gafe ye dɛ fayakulu ya laytani ale b'a fɔ ne t'aw ye lam uta kitabiya ne ka gafe kuraw ma fili a la a fɔ nin ye ne ta ye lam uta kitabiya ne man ka gafe sɔrɔ dɔw bɛ a kɔrɔ walawala cogo mufasiruna dɔw ko wa zalika lima yahsul lahu min qajal wa iftida fayatamanna inda izin annahu lam yu'ta kitaba amalihi wa yandam ashadda nadam ni ye nimisa kɔdan mana min a ka ɲumanya gafe dira a ma a bɛ n'i kanto a bɛ na nin de fɔ ko a fɔ nin de ye ne ka gafe ne ye min kɛ yɛrɛ de ye nin ye lam uta kitabiya hali ne ka gafe tun kana di yan hali ne ka gafe tun kana di yan nin de y'a ta ye cɔyi dɛ ko nka a b'a nata k'a fɔ ko hali ne ka gafe tun kana di yan o kɔrɔ hali ne tun kana sara nin sara cogo jugu in na ne ye baara jugu min kɛ hali o sara tun kana di ne ma yan bi lam uta kitabiya hali ne ka gafe tun kana di yan numan bolo la ala kɛ an kisi a ma wala ma adiri ma hisabiya n'o kɛra mɔgɔw b'a ɲininka e m'i ka gafe sɔrɔ hali e ka gafe tun kana di ma o tuma na fɛ e ka fɛsɛfɛsɛli resultat y'a jumɛn ye e ka jaabi y'a jumɛn ye i b'a mankan mɛn ko walam adiri ma hisabiya ne yɛrɛ bɛ n ta in laban dɔn wa ne bɛ n ka fɛsɛfɛsɛli ɲɛdɔn tuguni wa nin gafe min dilen filɛ ne ma nin b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ gafe in ma foyi to yen ne ka juguman na f'a y'a bɛɛ sɛbɛn hali n ye ɲɛnkunin tigɛli min kɛ a y'a sɛbɛn n ye kɔrɔfɔli min kɛ a y'a sɛbɛn n ye dabali jugu min kɛ a y'a bɛɛ sɛbɛn lam adiri ma hisabiya ne bɛ n ta in laban dɔn wa o tuma na fɛ o bɛ fɔ de tumana min n'a ɲininkara e ko i m'i ka gafe sɔrɔ hali e ka gafe tun kana d'e ma o tuma na fɛ e ta fɛsɛfɛsɛli bɛ cogo di awɔ lam adiri ma hisabiya ne yɛrɛ tɛ n ta in laban dɔn koyi balawu min bɛna jigin ne kan bi ɲangata min bɛna da ne kan bi ne t'a bonya hakɛ dɔn lam adiri ma hisabiya ne tɛ n ka fɛsɛfɛsɛli n t'a a ko laban dɔn ya laytaha kanat qadiya saya fɔlɔ min ye ne sɔrɔ n'o de ye n sara n nana don kaburu kɔnɔ ko halo tun kɛ kɛ ko bannen ne tun kana jɔ nin malo in cɛ ma bi ne tun kana jɔ nin lebu in cɛ ma bi ya laytaha kanat qadiya hali saya fɔlɔ in tun kɛ ko bannen ne tun kana na jɔ fɛsɛfɛsɛli foyi la bi ne tun kana na jɔ yan bi jango ko gafe bi don ne numan bolo la o de ya laytaha kanat qadiya o kuma na fɛ ma aghna anni maliya ne ka nafolo ma nafa foyi ɲɛɲɛ bi ne ka nafolo tigiya miliyari caman min tun bɛ ne kun ma aghna anni maliya ma nafa'ani mali allazi jama'atuhu wala dafa anni min azabillahi shay'a ne ka nafolo ma se ka balawu ɲɔn tigɛ bɔ ne kan a ma se ka don ne ni lahara tile cɛ a ma se ka don ne ni gafe dili cɛ numan bolo la pour que n ta kɛ den kini bolo la surafɛn di ti yan bi ne ka nafolo a ma nafa foyi ɲɛɲɛ ma aghna anni maliya
halaka anni sultaniya nega fanga wulila ka bon kambi zalla anni mulki wa sultani nga fanga nga se nga kole ndeme magaw abbe wulila ka bon kambi deme maga tena kungo foyoro tena fanga tena lawo defo ko do gino bina dakena ka yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir suratu tarik ala ben foye ko lahara jodo gino bina dakena ka odo ko deme maga tila wa fanga tila mimse ka nyoni o aya nyogona do de ne ko halaka anni sultaniya okmana fe ne ka se nga fanga o willa ka bon kambi okmana fe nga kabila batigiya ntun kadi mogowiye nimbe willa ka bo embi deme maga ti fala mu'ina wala mujira wala sadiqin wala nathirin deme maga tila tulo magwe maga tila teri tila wa halika foko nebi ni yoroni takabwaka ko ote o mo shiti bolobi ko kafiri biton ni kuma kan de tanga siginina naga nan folo man nafa nyenye naga fanga willa ka bonka ala bisora kani kanto ko kuzuhu aya mine kuzu hadha almujrim ayni jurmun taymine fagulluhu akangolo madani nga asiri ni naga yoloko yi kurtubi ko janeme dembe siri ni naga yoloko miye yana ke so ma ko ni Allah ta'ala ko doro ko aya mine wallahi ko rabbe 100,000 malakin ko meleke bake me debi bo robbe ki jo ala kele nga fo ko ay jane me demine e meleke o prene no ke mine ka koro jango fama o ka fama kele ngo ka yamaru fenendi tukuni ka ya mine ko ni ala ko aya mine meleke bake me o debi bo ki nyeshi jurumu to kele mo robbe ku bu puraka o kuma na fe no kera ko nu ya ta gono maula fagulluhu ala ba fo ko aye angulo mada ka angulo mada summa jahima salluhu ninga soroka ajigi janime kono summa jahima o kofe janime salluhu bimana adkiluhu akado janime kono summa jahima o kofe janime salluhu akado summa fi silsilatin janime kono don ta bani nege yolo kola ningo fe fi silsilatin nege yolo kola zaru aka siri nege yolo kola zaruha mi nongo nyankele kabo annogo yolo ko churo yoro dola kata churo yoro dola zar o silsila c'est-à-dire que nega yolo ko bi churo nyongo ne na fo chaîne abi chaîne don chugomi ok mana fe kabo crochet yoro dola kana crochet yoro dola ko o de azar uye ko a crochet yoro doni yoro do che jenya sabuna ziraan ko bi ben nongo nyam bi wolo vladema nega yolo ko de binake ki siri mi crochet yoro doni do che abi ben nongo nyam bi wolo vlama ko na ya siri no nega yolo ko e no bana faslukuhu ala ko aka soroka atintin ka jigi janima kono tukuni faslukuhu aka tintin ka jigi subhanallah janima man ya rabbi ala kan kishama ala ko nimbe dara kan kadam mun kan innahu kana la yu'minu billah sabla ko atumalli man yakada alala atumadda ala kelbanciala atumada Allah ta'ala ka bunyala kana la yasdik bi wahdaniyati Allah wa azamatihi alaka bunya ni alaka kelebanci ala tumo jigiya wa tumo ga sabati fen amma o cientigiya wa wadamata wala yahuddu ala ta'amil miskin wa atunti la shulika kake yatime dumunini kan fiu amada alala wa tunte dese bagato la dumuni adama dembe nimi sallahu kusaba nimisa kauna fo qur'ana ba fo anye ko hali ko ni ala tumbe son janime dembi nimisa ba ko hali ala tunge son nega segin kana jiya kono ngedda ala la ngesarakati bo parce que sarakati e fem belebele bade sarakati bi do ada madeni balaw min che jiya kono ala kirabba ko kaka chabbi wolon vlay ka bela fitini e kunani bagi wala harabalaw nyoti taw de fenen kacha ko ju okuma na fe ala ko niya ni ndara kande atumada ala la wo de mato atunti mo shuka ke yatime dumuni kan sabu mo bi yatime dumuni ibaye obiseka mo wara shuka kaka me yara masaka femi ge obiseka ma shuka ko kanwa yara masaka femi ka gele ke seka ma wara shuka blawla ngai yara sira ka femi ge ibala ka ka chala obiseka mo shuka blawla wala yahuddu ala ta'amil miskin bimana wala yahussu nafsahu wala ghayrahu ala ta'amil miskin anta yara kun shu wa ma wara shuka bla miskina wala dumuni kan Allah ta'ala bala kan min wala ko falaysa lahu al-yawma foitabulu yambi ha hunani yoro ina hamimun terita bolo jenyon ta bolo ko mim seka balawi nyoni kabwaka falaysa lahu fil akhirah sadiqun
yadfau anhu al-adhaba li'anna al-asdika yatahashunahu mogo ni kungo bini kan diɲɛ latigɛ sigi la yan i bɛ si min ma teriw do gindo fɔ ɲɔgɔnw do n'i y'a f'u ye dɔ bɛ se ka hakilina dɔ d'i ma min bɛ se k'i bɔ degun in na dɔ bɛ se ka wari d'i ma min bɛ se k'i bɔ degun in na nka ala ko lahara jɔ do teri foyi t'a bolo ye ko min bɛ se k'a kisi fiyewu wala ta'amun ko wa dumuni wɛrɛ t'a bolo yan illa min ghislin fo n'a kɛra nɛn ni joli ɲagaminen jahanɛmɛden dɔ jenne o nɛn jigintɔ an'o joli surutɔ o de bɛ minɛ ka di jahanɛmɛden wɛrɛ ma o de y'a ka miniji ye o de y'a ka dumuni ye la ya'kuluhu illa al-qati'un ala ko o gisileni min filɛ k'a tɛ sigi maa si da la fo n'a kɛra kotakɛlaw ye filibanciw qati'un maa minnu ko n gatawura e dun tɛ bɔ kataw la adamaden bɛɛ bɛ kataw o kɔrɔ adamaden bɛɛ bɛ fili nka n tɛ bɔ fili la o tɛ ɲuman ye dɛ o kumana fɛ tuubibagaw olu de ye mɔgɔ ye minnu ka di ala ye n'i katawura ka segin ala ma ka ala yafa deli ka layidu di ala ma k'a fɔ n tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma olu de ka di ala ye ko nka gisilenu ji min filɛ ko mɔgɔ si t'a min yan fo n'a kɛra mɔgɔ katawulenw ye n'o ye kataw jurumuntigiw ye yarabi ala kana an ye a mɔgɔw cɛla fala uqsim qati'un bimana khati'u qati'u jamu de ye khati'una ye ala ko fala uqsim ne ala bɛ n gali fala uqsim ne ala kalina bima tubsirun fɛn aw ɲɛmɛ fɛn min na kabini kiraw la wa ma la tubsirun n kalina fɛn na aw ɲɛ tɛ fɛn minnu na kabini mɛlɛkɛw fɛnɛ na ne ala kalina fɛn na aw ɲɛmɛ min na ani aw ɲɛ tɛ min na innahu la qasamun innahu la qawlu rasulin ko nin ye kiraba ka kumakan de ye kɛre min kira min n'a ka bon innahu i ka dɔn ni kuranɛ la qawlu rasulin cidenba ka kumakan do kɛre ciden min n'a ka bon nka ciden m'a bɔ a yɛrɛ la Allah subhanahu wa ta'ala de y'a d'a ma n'o ye kira Muhammadu ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o ma huwa bi qawli sha'irin kuranɛ tɛ dɔnkiridala ka kuma ye walaysa kuran kalamu sha'irin dɔnkiridala ka kuma tɛ komi dɔnkiridalaw tun ye fɛn ye larabu bolo u ka bon u bolo u ka ko ye kabako ye u bolo olu de tun ye dɔnnibatigiw fɛnɛ ye ala ko kuranɛ tɛ dɔnkiridala ka kuma ye dɛ qalilan ma tu'minun nga a dɔgɔyara limaniyabaga aw cɛla limaniyabaga yɛrɛ de dɔgɔyara aw la kalla ma tu'minuna bi hadha al-Qur'an aw mɔgɔ min bɛ sɔn ka da kuranɛ in na o dɔgɔyara wala bi qawli kahinin wa kuranɛ tɛ buguridala ka kuma ye turabudala ka kuma tɛ filɛlikɛla ka kuma tɛ wala bi qawli kahinin turabudala ka kuma tɛ buguridala kuma tɛ magicien n'o ye jinɛmɔriw ye jinɛmɔri ka kuma tɛ qalilan ma tazakkarun nga miiribaga ni tashibaga k'i yɛrɛ kun waaju o de dɔgɔyara aw la tanzilu min rabbil alamin kuranɛ ye jiginfɛn de ye ka bɔ dabama yɔrɔ ala min ye danfɛn bɛɛ dan tanzilun kuranɛ ye jiginfɛn min rabbil alamin ka bɔ danfɛnw dabama yɔrɔ i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilathanin arabiyyin mubin suratu shuara ala b'o fɔ an ye aya 192 ko kuranɛ in jiginfɛn dɔ ka bɔ ale Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ danaya ni de jiginna n'a ye n'o ye Jibrila ye ruhul amin danaya ni danaya dan bɛ cɛ min kan a ti dɔ bɔ a la wa a ti fɛn fara kan ale de jiginna n'a ye ka na jigi kira kɔ disi kan walasa kira in ka kɛ bagabagalikɛla ye wa kuranɛ in jiginna larabukan banginen de la walaw takawwala alayna ba'da al-aqawil kuranɛ bɔra ala yɔrɔ kana di kira min ma ko hali n'a y'a sɔrɔla kira tun ye yɛlɛmali kɛ walaw takawwala hali n'a y'a sɔrɔla kira ye ɲagamini kɛ walima ka yɛlɛmani kɛ ba'da al-aqawil ale Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan dɔ la dɔrɔn hali n'a y'a sɔrɔla kira y'a dɔ détourné dɔrɔn k'a kɛ a sago ye ko n'o tun kɛra la akhadna minhu bil yamin wallahi ko ale Allah subhanahu wa ta'ala tun bɛ ta juru sara kira la ni kinibolo minɛli ye a ye yamini fɔ yan sabula ni maa ye fɛn min minɛ ni kinibolo ye o tila man di la a ka ca la adamaden sɔn caman numangurumaw bɛ yen nka ni mɔgɔ ye fɛn min minɛ n'a kinibolo ye tuma caman i b'a sɔrɔ ko b'a bolo sɛbɛ la a b'a fɛ k'o kɛ yɛrɛ yɛrɛ de ala ko ni kira tun ye dɔ yɛlɛma kuranɛ in na k'a k'a sago ye dɔrɔn ko n tun b'a minɛ ni kinibolo minɛli ye o kɔrɔ n tun b'a minɛ ni sɛbɛ minɛli ye ni n tun y'a minɛ ten n tun tɛ dan o ma summa o kɔfɛ laqata'na minhu al-watina n tun bɛ sɔrɔ k'a sɔn juru tigɛ watina de ye juru ye juru min dusukun dulonnen bɛ a la lisanu arabi tigi b'a f'i ye n'ale tigɛra dɔrɔn adamaden ka ɲɛnamaya bɛ ban
ala manga fle kira de ma kira min ka bo dafen be kira min ka di ala e ka teme dafen be kan ko na soro muhammadu tuyenga kuma do yela maka bo a place la ka ka sakoy ko wallahi ntuma sonjuru tika ko ntun ta to ifiu ntun ta to ala ala ma to kira la jango kira nona bla no ye don magawi don maga mi mana na kana ala ka kuma do takibo ki sakoy takawala ka do yela madoron wartiki ka war kama walma ka do yela madoro fama ka fanga kama walma ka do yela madoro ika to soroli kama walma ka do yela madoro ika nanfulu tigiya soroli kama ka ki sagoy ko ni muhammadu tunyo ke ala ko kontuma minan kinimolo minali wantuna asonjuru chuma kono okuma na fe ninkan ka wajulu kala besra ninkan ga qur'ane kala na besra ka fo ni do yela ma allah ta'ala ka gafe na doro ala ti atu ila fiu na yi toy jiyan kono ya ti toy lahara jango ala ma to kira mina amina to majume na tukuni okuma na fe ala ko fama minkum min ahadi anu hajizin ko ne allah ta'ala nin tuye kira mina ni kinimolo minali ka asonjuru tige ko mo shutunti soro ka do na ce fama minkum ma shutunti soro aula min ahadin halin ma kele anu hajizin ko biddu neni kira ce ningo mi balaw jiga ka ko ni ala ko abin minke ma shitsika do ala no kelice na ala ko abi hera sima ma tsika bali wa na ala ko abi toro sima ma shi tsika bali fene okuma na fe ala kala tike ma shi tsika do inni oche wa innahu ko wa ikado ni qur'ani la tazkiratun hakli jiginando blasral kelando lil muttaqin mawiye ma munu yero dami ala lawkara ala nyasranya bagawiye qur'ani ye wajulu fe ko nga maye mami ni aya sorola ka fo dusku nyumambi abolo ay rabbi sran allah subhanahu wa ta'ala nye wa inna an masatala lana alam an badon anna minkum mukadhibin ka fo galon jugu tigalaw bi aw cela munu mi qur'ana galon tigiya bago ne ala bado ka fo ko be muhammadu e kam mo nun cela wa innahu la hasara ko ngai ka do nimisa bado alal kafirina kafiru ka okora ki tikekin ka firifiri ka mona kashi ko dando kafiru ka lahara jodo sabla nu ye mu'minu ye unuka barajiu ka salama ye unuka arjina horomuso la hasaratun alal kafirin a o etika kinga firifiri we mona kashili o nimisa kodan kafiru kan wa innahu wa ikado ka foko imbi chuko mina qur'ane mi fle la hakul yakin danganiya chiya yara do la hakul yakin wa inna la hakun yakiniyun la yahilu hawlahu raibun wala yashku akilun annahu kalamu rabbil alamin qur'ane ye chiya yara hakili tigiti sigala fiyo ka foko ala nodo sabula ni ya tun chuko laje ka kuma unna chuko laje ibado nga foko nimbora daba ma yoro ninti maka kumayi ninti maka kuma den tun chuko ya niye dalikala yara noyi wa innahu la haqul yakin wa ikado ka fo qur'ane danganiya chiya yara do fasabbih okuma na fa subhanallahi fa ka bismi rabbikal azim ni matoye mamina kabo fanazih rabbakal azim imma bain abunya fo ani sawai wan naqais kabo nagashil ko bela jelema ala kabo wa allah ta'ala kasanu fasabbih subhanallahi fa ka bismi rabbika ni matoye al azim imma mina kabo suran belebele indafara ni chiko inela no ye suratul haqai ami allah subhanahu wa ta'ala dele alaka kene na ukilingile na bela jele na falai ka ufo ka wali mando akanyama dalla malikono ani malikoka aw munun ton sogalendo anna ma dubatul qur'an ay emission ti fo aw munun ko fullak ma ba ambo dian karamo ma na no juro samambaga Sayyid Sharif Osman Madan Haidara chagrawai ayacha sirkabe dine indeme ya rabbi alaka na deme ayacha sirkabe dine korota ya rabbi alaka anna korota sigida chama mi ala bolo ala ko irane na ula akambe jian wati wore wa shukran lakum fi amanillah الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى